ani sene auka kene mandika ni oye faso jokana sugmadolo otako flana sugmadolo tako flana mi ni ambe akrengre ka anyasi halibi morbu keta kuma kan lu dalamina limi ni anyo wajibiya anyereka fokata foko minkera domina fokata foko anyere fina ko an desera alaka kisi o desema ode kama ambe tanya fe morbu keta ay tama minke kabo bamakoya kata anyeda kaika brevre kuruga USRDA no e parti amgwa munu be kata umanyokonya utama onana ke ka beni samba kele keme kononto bi woro ani nani o binawlen kalo tle worona no e san kalo folot le worona le 6 janvier 1964 morbo keta atale se kayi aye kuma munu fo ay la seli munu ke kay jamanaka ambe je nyongo fe ni alaka jien ka do lame okunka kuma burula we Abubakar Kamara numéro 1 maide senkola ni oye Mamadou Fofana Kadhafi ekalaje eka amfanebla le 6 janvier 1964 Kadhafi ega ambla au Kenekan Kaye morbo emifo anga udalam ne bamanangana. Lorsque j'étais dans la 6e région, Kaneto jamana marayoro woronana, région d'élevage par excellence, ni uyoro belebeleye bagan marana sirafe, j'ai mis l'accent sur la nécessité pour nos camarades éleveurs ne sinsinaka ko akafsa antamanyogon bagan genaou bagan maralaou luta fanfe de faire des déclarations justes kuka jate ujeleun ka uludi de leur cheptel. Pour quelle raison? Kanyasi uka bagan hakama nga nyo foka kunjumenga. D'abord, le gouvernement consent des efforts considérables Folo fanga abe asiko belebele deke pour acheter des vaccins. Walsa bagaji mimbeke ka bagan sogo walsa o bagaji chaman ka ulusan ka bagan frake ola. Deuxièmement, pour construire des parcs Haflana emi walsa ka seka kulu ka ulujo la vaccination. Ani yoro munu ni sogoli beke o yoro ula. Troisièmement, pour étoffer un personnel Aslana emi fena ka seka dofara barakela ulu hakankan chargé de la protection de notre cheptel. Barakela munu ni ulu ka baraye ka anka bakan ka ulu lakana. Et j'ai fait comprendre à nos camarades de la 6e région Nye ajira ntonyuga munu be marayoro worona nako que pour un Malien, ko mali kata fanfe mali denta fanfe il n'était pas digne que les efforts consentis en leur faveur par le gouvernement ko horonya kunte fanga seko ye fenfenye ni fanga be ka oke ka nyasi uma soient à la charge de ceux qui ne sont pas éleveurs. ko okake doni ka nyasi mgo munu ni ulute bagamara lawiye. Et qu'il était donc tout à fait normal Ko wa ko abenen tumbe a chogola ka dafa qu'ils apportent leur contribution à la protection et développement du cheptel ko ukanani useko damajira ye mimbe ato bakanko obeseka yiriwa chugomina par des déclarations justes de leur cheptel ka oke ni jateuye jate munu ni ulu plenendo ka ulu lasi mimbe talike uka bakanko la et par le paiement des taxes afférentes au bétail. Ani fana ka salon sara sale munu ni ulu be talike bakanko la. Il m'est revenu que ces déclarations auraient été reprises dans le cercle de Kai. Ne era nana koloshi ko o jate munu ni ulu be fo ko seginkera o kuma nunu kan kai mara kononana Transformées à tel point que je n'arrive pas moi-même à m'y retrouver. Ka o bayelema a bayelema na kata se hakana fo ne yere kun ne ma se kan yere ye o kuma ukono ma se kan yere soro o kuma ukono Parce qu'on aurait raconté que j'ai invité les éleveurs à partager leurs troupeaux en 2 parties. ka masoro a fora mgo unyana ka fo ko ne wele kambla ka lase bagan maralauma ko uka bagan kulu tla fly L'une devant leur rester et l'autre devant être nationalisée par l'État. ko kulu folo ko bena to ubolo ko a to flana ko obena yelema ko ko ke faso retaye faso fe Vous voyez là, par conséquent, ode semfe sa aw nyebe nina une des manifestations de la mauvaise foi évidente Aba yeni yoro la ngania juguyami ni odalembe keneka de ceux qui ne peuvent pas se consoler de l'option de la République du Mali mamunu be ni olute son ka udusu saloni josenye josemi ni faso mali ota et qui veulent profiter de toutes les occasions pour créer une confusion.
munu cogo bɛɛ lajɛlen sen fɛ ni olu b'a fɛ ka na ni bilisa ɲami ye. Et je profiterai de l'occasion, lorsque j'en arriverai à la conclusion, ani o sen fɛ n da bɛna ka na se a ma kuma kuncɛyɔrɔ la. pour insister auprès des camarades responsables, où qu'ils peuvent se trouver, walisa ka sinsin a kan n taamaɲɔgɔn olu yɔrɔ minnu ye ɲɛmɔgɔw ye o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la. sur la nécessité d'être excessivement vigilant, ko u ka u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ o ka kan. de rechercher des sources de ces informations calomnieuses, ko o munafigiya kuma minnu filɛ o ye u ka a ɲini o kumaw bɛ bɔ fan minnu fɛ ka o dɔn. afin que la justice puisse leur rappeler qu'en République du Mali, walisa sariyatigiw ani kiiritigilamɔgɔw ka u hakili jigi k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔ on ne peut pas impunément s'attaquer à la réputation de notre parti, l'Union soudanaise RDA. ko mɔgɔ tɛ se ka to i yɛrɛ ma ten dɔrɔn ka bingani kɛ ka a ɲɛsin an ka parti USRDA tɔgɔ ma ka o lagosi k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ a la ko tɛ se ka kɛ. La conférence, c'est la première conférence régionale de CAI à laquelle j'assiste. Nin ye lajɛ fɔlɔfɔlɔ ye min bɛ kɛ Kayi mara o kɔnɔna na ne ye nin yɔrɔ ta min kɛnɛ kan. Et je me dois de reconnaître que j'ai été particulièrement et agréablement surpris N ka kan ka a fɔ ka a dɔn ko nin balala ne na kosɛbɛ kosɛbɛ ɲuman sira fɛ a kɛra balinanko ye min bɛnna n ma. par l'esprit de camaraderie qui a présidé au débat, K'a sababu kɛ baaraɲɔgɔnya miiriya minnu ni olu nana ka na ye kuma kɔnɔna na tɔɲɔgɔnya miiriya minnu ni olu nana ka na ye kuma kɔnɔ. et aussi par la hauteur des interventions. Ani ka ɲɛsin fana kuma barikama minnu bɛ yen ni olu fɔra kɛnɛ in kan. J'en profite donc pour saluer O de la n bɛ to o la ka foli lase et remercier tous ceux qui ont participé à ce débat. ka barikadali kɛ ka a ɲɛsin mɔgɔ o mɔgɔ ni olu y'u sen don ni kumaɲɔgɔnyaw la k'u fo. Dans le domaine administratif, Foroba baara o ta fan fɛ l'accent a souvent été mis sinsinna fɛn dɔw kan sur l'insuffisance du personnel, ko baarakɛla hakɛ o tɛ labɔli kɛ alors qu'au sommet, k'a sɔrɔ sanfɛla la aussi bien à la direction du parti qu'au gouvernement, parti ɲɛmɔgɔyaso fara fanga ta fanfɛla kan. nous estimons que notre administration est pléthorique An y'a ye k'a fɔ ko an ka foroba ca ko a jama ka ca kojugu et que son volume ne correspond pas aux moyens financiers de notre État. ko mɔgɔ hakan o tɛ bɛn se min bɛ an ye jamana kɔnɔ nafoloko sira fɛ olu tɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn ye. Il est donc essentiel pour les camarades responsables, O de la a ka kan nafa bɛ a la an tɔɲɔgɔn olu bolo minnu ye ɲɛmɔgɔw ye lorsqu'ils ont des collaborateurs n'a kɛra ko jɛkɛɲɔgɔn bɛ u bolo dont le niveau intellectuel et professionnel ko olu ka dɔnta kalan sira fɛ ani baara sira fɛ o hakan ne leur permet pas d'en tirer le maximum, ni o tɛ kɛ sababu ye u ka se ka nafa jɔnjɔn k'o sɔrɔ de prendre sur eux le temps nécessaire de les améliorer. k'u ka wagati ta u yɛrɛ kun kan u ka se ka u yɛrɛ labɛn k'a ɲini ka dɔ fara u ka dɔntaw kan. Ou alors, lorsqu'ils se rendent compte Walima n'a kɛra k'a fɔ ko u bɔra kalama que ce sont des éléments irrécupérables, ko mɔgɔw don mɔgɔ minnu ni labɛncogo tɛ u la ladilancogo tɛ u la à ce moment peut intervenir la décision d'éviction de ces agents de notre administration, o la latigɛ bɛ se ka kɛ ko ka o baarakɛla ninnu ko ka olu bolo bɔ baara la k'u bolo bɔ an ka foroba baara la. car nous ne pouvons pas nous payer le luxe de continuer à entretenir et à payer des agents qui ne peuvent pas rendre ce que l'État attend d'eux. Kamasɔrɔ an tɛ se ka a diya an yɛrɛ ye ka taa ɲɛfɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ yen k'olu to an bolokɔrɔ k'u sara mɔgɔ minnu jamana bɛ ka fɛn min makɔnɔ u ta fan fɛ n'u tɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ jamana ye. Et Ani cet état pléthorique de notre fonction publique o jama hakɛ caman min filɛ o ye an ka forobaca la a conduit la direction du parti o kɛra sababu ye parti ɲɛmɔgɔyaso bolo à inviter notre fonction publique ka welekan bila k'a lase an ka forobaca ma et nos sociétés d'État ani an ka faso cakɛdaw ma à ne plus opérer à des recrutements u kana na mɔgɔ tali kɛ tun à l'exclusion des camarades venant de l'extérieur fo ni a kɛra an tɔɲɔgɔn ye minnu ni olu bɛ bɔ jamana kɔ kan et de nos jeunes qui ont terminé leur scolarité. ani fo ni a kɛra sifinw ye minnu ni olu tilara kaban u ka kalan na. Pourquoi cette décision? mun na an ye o latigɛ k'o kɛ Parce que nous voulons procéder kamasɔrɔ an b'a fɛ ka baara min kɛ à une unification
Ode fara ɲɔgɔn kan ye du statut des travailleurs maliens, min bɛ sigi kan fɔ faso baarakɛlaw olu la, qu'ils soient de la fonction publique u kɛra forobaca tigilamɔgɔ ye o ou du secteur privé malien. walima kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw Mali kɔnɔ yan. Et nous voulons d'autre part, An b'a fɛ fɛnɛ fan dɔ fana fɛ étant donné le développement de plus en plus croissant de nos sociétés d'État, k'a ye k'a fɔ ko an ka foroba cakɛdaw ko olu de bɛ ka yiriwa ka taa fɛ tuma bɛɛ lajɛlen na, et le manque de cadres k'a ye ko mɔgɔ kalanenbaw ko o ka dɔgɔn, qui constitue pour nous un handicap sérieux. an ta fan fɛ o kɔni ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ an bali kosɛbɛ ka taa ɲɛfɛ sɛbɛ la. Dans le développement de ces sociétés, O faso cakɛdaw yiriwali ta fan fɛ nous avons décidé de procéder an ye a latigɛ ka a kɛ cogo min na, à des mutations o ye ka mɔgɔw falen falen k'u bɔ u nɔ na k'u bila ka taa fan wɛrɛ fɛ. d'agents de la fonction publique Baarakɛla minnu ni olu bɛ forobaca ko fɔ vers le secteur privé malien, ka a ɲɛsin an ka faso kɛnyɛrɛye cakɛdaw olu ma, mais en leur faisant subir un stage de 6 à 1 an nga ka u bila baara dege o bolo kan fɔlɔ min bɛ a daminɛ kalo 6 fɔ ka taa bila san 1 na, à la charge du gouvernement ka u bila fanga ka bolo ka fanga ka u dɔnni ta, pour qu'ils puissent à la fin de ce stage être utilisés de plein pied par les sociétés et entreprises nationales. walisa ni o baara dege o n'u bɛ kuncɛla kuma min na, walisa u ka se ka labaara a ɲɛ 12 ma an ka faso cakɛdaw olu fɛ. Je considère d'ailleurs cela comme une faveur, Ne yɛrɛ bɛ o jate yɛrɛ kaban i n'a fɔ fiɲɛbɔda, i n'a fɔ dɛmɛ, parce que notre option socialiste kamasɔrɔ jɔse min bɛ an na fanga ani sɔrɔ forobayali la, repose essentiellement sur nos sociétés et entreprises nationales. o sinsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka faso cakɛdaw ani baarakɛyɔrɔw olu de kan. Donc, lorsqu'un camarade est porté à la direction d'une de ces sociétés, O la n'a kɛra k'a fɔ ko an tɔɲɔgɔn dɔ ni o bilara o faso cakɛdaw dɔ ɲɛmɔgɔya la, ou bien lorsqu'il a été versé de la fonction publique dans une de ces sociétés, walima ni a bolo bɔra foroba baara la k'a bila o faso cakɛda dɔ o kɔnɔna na, il doit considérer que le parti a ka kan ka a dɔn k'a jateminɛ ko parti le considère bɛ ale jateminɛ k'a kɛ comme un élément politiquement valable k'a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min politikiko nasira fɛ ni jɔyɔrɔ bɛ a la ni a nafa ka bon, et techniquement appréciable ani fɛlɛko nasira fɛ mɔgɔ bɛ se ka sɔn min ye, et présentant toutes les garanties de bonne moralité. wa a ka saritu bɛɛ lajɛlen dafa k'a fɔ ko danbetigi don mɔgɔ min ni a tabiya ka ɲi. C'est vous dire que les camarades O kɔrɔ ye k'a fɔ aw ɲɛna n taamaɲɔgɔnw sur lesquels le choix du parti du gouvernement se portera cogo min na parti ani gouvernement ka sugantili bɛna ɲɛsin pour les orienter vers le secteur public malien, walisa ka u ɲɛsin an ka faso a bolofara minnu bɛ foroba ko fɔ ka u ɲɛsin o ma. devront être des camarades présentant les garanties d'engagement politique Olu ka kan ka kɛ an taamaɲɔgɔnw ye taamaɲɔgɔn minnu politikiko nasira fɛ ni saritu jɔnjɔn bɛ u la. les garanties de conscience professionnelle Saritu fana ka kan ka kɛ u la minnu bɛ a jira k'a fɔ ko baara dusu bɛ u kɔnɔ u bɛ baara fɛ. et les garanties de certaines technicités, tout au moins d'une certaine capacité d'adaptation Saritu ka kɛ u la fana min b'a jira k'a fɔ ko fɛlɛ mɔgɔw de don wa u bɛ se ka u yɛrɛ bɛn ni cogoɲaw bɛɛ ye. en raison du stage de 6 à 1 an K'a sababu kɛ u ye baara dege min kɛ k'a daminɛ kalo 6 ka taa bila san 1 na. qu'on va leur faire subir. O min bɛna taa k'a ɲɛsin u ma. J'ai tenu donc à vous apporter ces précisions N ye a kanu ka nin pereperelatigɛ nin kɛ aw ye. pour que les camarades considèrent que dans notre fonction publique malienne, Walisa n tɔɲɔgɔn olu k'a dɔn k'a fɔ ko an ka faso forobaca kɔnɔna na nous devrons nous contenter an ka kan ka an wasa don des agents que nous avons en place baarakɛlaw la baarakɛla minnu ni olu bɛ an bolo kɛnɛ yɛrɛ kan na baarakɛyɔrɔw la. et s'ils sont insuffisants, N'a kɛra ko olu tɛ wasa kɛ soit qualitativement ou quantitativement, ka a ɲɛsin u ka dɔntaw ma walima ka a ɲɛsin u mɔgɔ hakɛw ma, il nous appartient de les améliorer qualitativement a bɛ anw de ma ka dɔ fara u ka dɔntaw olu kan u sekow kan ani u dɔnkow kan pour que la faiblesse au point de vue qualité puisse être résorbée. walisa barikantanya minnu bɛ yen u ka dɔnta kow la an'u ka fɛlɛw n'u kɛcogow kow la olu ka se ka bɔ yen o kow ka se ka ɲɛnabɔ. Un point sur lequel j'attire également votre attention.
C'est que la plupart des secteurs de notre administration, et les services techniques en particulier, désirent avoir plus de moyens de travail. Plus de crédits, plus de véhicules. Or, vous connaissez la situation de notre État. Le développement de notre fonction publique n'a pas été le corollaire de notre développement économique. Nous sommes donc obligés à une certaine prudence, à une certaine économie de nos moyens. Et c'est pour cela que nous insistons auprès des camarades pour qu'ils puissent se contenter, en les exploitant au maximum, des maigres moyens qui peuvent être mis à leur disposition. Et à cet égard, au nom du parti et du gouvernement, j'adresse des félicitations très sincères aux chefs de circonscription ou aux camarades des services techniques qui ont eu à effectuer leur tournée à cheval, à bicyclette et même à pied. Je considère que ces agents méritent d'être signalés à la fonction publique qui gère le personnel, à leur département et également à la présidence du gouvernement. Et qu'il ne faut pas attendre les conférences régionales pour mettre l'accent sur l'esprit civique et la grande conscience professionnelle de ces agents. D'autre part, nous l'avons déjà dit, il faut que notre génération se considère comme une génération condamnée à une certaine polyvalence. Certes, nous n'allons pas demander à un instituteur de prendre un bistouri pour faire une opération, ni à un moniteur d'agriculture de calculer la résistance d'un point à construire. Mais ce que nous pouvons demander à l'instituteur, au moniteur, au vétérinaire, etc., bref, aux fonctionnaires maliens, c'est de pouvoir autour de ces tournées donner des conseils aux paysans en ce qui concerne la nécessité des fumières, la nécessité du fumier, la nécessité de respecter les dates de semis. Ce que nous pouvons, c'est donner des conseils aux mamans pour qu'elles ne laissent pas les enfants exposés à l'air nu, surtout en cette saison. Ce que nous pouvons également, c'est donner aux chefs de famille
le goût de l'ordre. Pour que dans les concessions, dans les cases, on ne voit pas les ustensiles de cuisine et les restes d'aliments traîner un peu partout. À tel point, quelquefois, qu'il faut se frayer un chemin pour pouvoir arriver au point que l'on veut atteindre. Voilà ce que nous appelons polyvalence. Et voilà ce que chacun d'entre nous doit pouvoir faire au cours des sorties qu'il effectue à travers la République. Et à cet égard, nous avons maintes fois sur le plan du parti insisté auprès des camarades afin que leur présence aux assemblées générales du parti ne soit pas seulement d'écouter les décisions à prendre pour organiser une réception pour le placement des cartes ou bien pour l'organisation d'un investissement humain. Il faudrait que leur présence contribue à élever la conscience des militants sur certains aspects politiques et sociaux de leur profession. C'est cela que nous appelons pour les fonctionnaires l'action sociale, et malheureusement très peu d'entre vous comprennent cet aspect important de leur rôle. Et j'estime que si l'agent des contributions directes avait la possibilité d'expliquer aux gens pourquoi on organise des barrières douanières, pourquoi on est obligé de procéder au contrôle des prix, si l'enseignant expliquer aux parents la nécessité de suivre les enfants à l'école, plutôt de suivre les enfants à la famille et de suivre leur progrès, de voir leur cahier ou de les faire voir par d'autres si eux-mêmes sont illettrés. Si les femmes lettrées allaient dans les campagnes ou allaient dans les villages pour expliquer à nos sœurs illettrées la nécessité de mieux protéger les enfants, de ne pas les laisser traîner par terre et de bouffer la poussière, si les enseignants expliquaient également aux parents d'élèves la nécessité de l'instruction, surtout dans certaines régions où les populations sont hostiles à l'éducation, si chaque fonctionnaire pouvait profiter des assemblées générales pour expliquer tel ou tel aspect de sa profession, je suis convaincu que nos assemblées générales prendraient un autre caractère et qu'elles pourraient avoir une affluence qui se justifierait par le grand intérêt
que les uns et les autres peuvent tirer des exposés qui seront faits. Ma kelengelen bela jelembe seka nyefoli kwa osro min konanana barura sigula. D'autre part, il est bon que je porte à votre connaissance. Fando fana fe akapsa ngani kunafoni di auma. Ça a été déjà fait, je me rappelle, au cours des grandes tournées que j'ai eu à effectuer en République du Mali il y a 2 ans. O kera kaban hakili be ala tagama bawu ulu senfe nyemunu ke jamana kono Mali jamana kono a sanfla ni. Je disais aux camarades fonctionnaires ne tumbe afola mforba barakela nyogomni que les postes ne sont pas faits à la mesure des agents. Ko joyoro ulu ma laben ka kenyani barakela uchugoyi. Que cela veut dire Ko okoro de ko il ne faut pas que les fonctionnaires, que les agents considèrent qu'ils sont à un poste et qu'ils doivent y demeurer pendant toute leur carrière. Ko forba barakela walma barakela doka jatemina kube joro dola ko wa ko ukakan ka to o joro de la uka bara pela jelen tola sa. On ne peut pas connaître la République du Mali, Itese ka Mali jamana don connaître les problèmes de la 6e région ka jamana marayro worona geleya don si l'on passe toute sa carrière à Kaï, na kera ko iye ka bara bela jelen ke katasro ibe kai ni les problèmes de la 2e région ani itese fena ka jamana marayro flana geleya don si on passe toute sa carrière dans la 6e région. na kera ka foko ibika bara ere bela jelen ke katasro ibe jamana marayro worona. Il faut donc que les agents, que les fonctionnaires wajibi do barakelaw furuba barakelaw puissent aller de Kaï à Gao, ulu kase ka bo kai fo gaw d'Ansongo à Sikasso, ka bo ansango kana fo sigasu de Nioro à Ségou, ka bo nyoron kana sigu pour pouvoir saisir toutes les réalités de la République du Mali. walsa fenfen be Mali kono u kase ka bo u bela jelen kalama. Et je tiens donc à les prévenir Mbe konka asunda ula que si plus tard koni akera wakati jan temenen kofe certaines mutations intervenaient, ko yelemali do be ka ibo ika barakero la ki bla kata yoro wala no nanake il est inutile qu'elles fassent intervenir les autorités politiques kunte ala o mugo ka ulika joke ka bolbolu ke politiki fama ulu nofe parce que sur ce plan, le bureau politique national est intransigeant kamasoro ota fanfe bureau politique national ni o parti nyemgo ya soyi ale tena yelemali dun aka josena anaka tagabulu la. Les mutations se justifient par la nécessité pour les fonctionnaires d'abord de pouvoir se soustraire à l'influence stérilisante de leur milieu originel Ka ibo in nona ki mute kataniye yorowere la obe masro ani obe jeya kadaka akafisa furba barakela ulumma uka usama kabo tagachugo munu ni ate mogola tanye uyere bange yorola walima ubo yorola uka usama kabo uko uchela et aussi pour leur permettre de mieux connaître tous les aspects de la République du Mali. Ani fene mimbe ato ukaseka Mali chugonya uka ulubela jelendon. Il est arrivé que certains fonctionnaires Ayira kafako furba barakela dawde be mutés dans telle ou telle circonscription emploient des moyens dilatoires pour ne pas les rejoindre. olu munu ni bara sirafe ni olu bora unona ku bla kata marayoro werela walma marayoro yoro werela olu be kekuya baranu ka olu ke walsa ukana na se kata ubla le me kata yoro mina ukana na tayi. Eh bien, cela doit prendre un terme. O mifloye o kaganka kunche Désormais, tout agent affecté dans une circonscription dona taula na kerako barakela fen o fen kwa jira lembe ila kafo ko ibora inona barala ka ibla kata yoro werela o barakelen koson et qui n'aura pas rejoint dans le délai minimum court le risque d'être frappé d'une suspension de sol ni akera ko o mwami mason wagati bolo dale fitini min be ki ka bo inona kata yoro kurala ni mason oma o tigi be farati la ka dakan aka sraye mi o be se ka glum ou bien d'une mise à la retraite d'office s'il a rempli les conditions ou alors de la révocation pure et simple. walima ire be bla bolo bo kelen ka i retraité yoroni kelen walima ere abse ka kere fana ibe gwen ere chien kele ki bo bara la peu.
D'aucuns peuvent penser que les fonctionnaires, les agents de la fonction publique pourraient être victimes de l'arbitraire. Non. Vous avez le recours des hiérarchies, puisqu'il y a une hiérarchie. Vous avez donc le recours des hiérarchies dont le sommet est le chef de l'État. Abiseka se uluma se chuko mununa anaduma nya kafako nyamgoya so dobe o nyamgoya so mi ni o kuntigi o laban yoro o jamana kuntigi yere. Donc si vous estimez que vous avez été victime d'une injustice, ni aya jate mine kafako binkera au kan ko tlembalia de tarako ka au segere. Si vous ne parvenez pas à saisir le sens d'une mutation, ni au maseka au boli au nona kata yora la na maseko korofamu. Vous avez la possibilité de vous en expliquer à votre chef de service. Chukobe au bolo au ka barakero nyamgo au à votre inspecteur de la région, à votre chef de département, et même au chef de l'État. Et je suis convaincu que les diverses explications qui pourront vous être données pourront vous convaincre de la nécessité pour vous de rejoindre le nouveau poste qui vous a été destiné. Il y a un dernier point sur le plan administratif qui déborde un peu même du plan administratif sur lequel je mets les camarades en garde. Nous avons chaque fois dénoncé l'esprit d'accaparement et l'esprit de jouissance. Ani hakilina munu be talike ni ne taye mbafe kanisro ankmana uluka. Et il y a un fait que l'on constate. Kodo de ben ambe min kolosila. C'est qu'il y a des fonctionnaires, il y a des commerçants. Forba barakela u daw ben jagokela daw fana ben. Qui font des réalisations. Munu ni ulube bara bawke. Ou qui font des acquisitions qui sont au-dessus de leurs moyens normaux. Walma ube fendo restaurant fait munu ni ube useko damajira resan fait. Je tiens à les aviser. Mbe konka sunda ula. Ils courent le risque. Ko ube faratila. Non seulement lorsque la lumière sera faite sur les moyens mis en œuvre pour avoir telle acquisition, ou pour telle réalisation, qu'ils ont commis des malversations qui n'ont pas été portées à notre connaissance, ils peuvent courir le risque non seulement de l'expropriation, mais aussi de poursuites judiciaires. Donc il faut que les camarades fonctionnaires soit sur le plan de l'honnêteté, un exemple dont puissent s'inspirer les autres couches de la population. J'aborde maintenant un autre domaine. C'est à mon avis le domaine le plus important puisque cette conférence porte le nom de conférence économique. J'aborde le secteur économique et les tâches nouvelles qui nous appellent et devant la marche de plus en plus progressive de notre pays vers la construction du socialisme. Déjà, je l'avais demandé à Mopti. J'ai repris à Kolokani. J'insiste ici à nouveau. Il faut qu'il y ait un statut de l'exercice du commerce. Cela est important. Parce que avec la création des sociétés de caution mutuelle,
et la possibilité pour ces sociétés de caution mutuelle Aninka chugonya sura o chakeda ubulo munu ni ulube franyogan kofo. d'être approvisionnées dans une certaine mesure par la SOMIEX, Ko uluka demeni sura chugo dola ka bo sumeksiro. les commerçants se sont multipliés. Jago kelaw ulu chayara. Je l'ai déjà dit à Bamako. Nya fo kabamba mako. Avant la guerre, Ka kon kelenye. nous connaissions ceux qui faisaient effectivement du commerce. Amba don ka dafa mamunu be ni ulukmbe jago ke. Le marché noir a triplé ou quadruplé. Jago min teke sariya koronana. O chayara fo chien saba fo chien nani. Le nombre de commerçants, parce que le profit était facile, Jago kela hakan ulu chayara ka daka nafa mi kumbe soro jago la o kunkan nogon kosebe o kunka bum. par l'exploitation de la population, même de la population africaine. Wa o kume talike sigida mugaw ulu la barali la haka jayere farafina mugaw ulu la barali la ka ulu ke jago ke fenye. Et depuis la possibilité pour eux de se regrouper et de constituer des sociétés de caution mutuelle, Ani kamini chugonya nana kana di uma ko ube fara nyugon kan beka dobo kaseka o chakeda o la bange. même ceux qui n'étaient pas commerçants, qui étaient cultivateurs, Hali munu be ni olu kunte jago kelawiye ni olu kunye chikelawiye. qui étaient artisans, aux petits fonctionnaires, Munu tunye bola barakelawiye walma furuba barakela fitinu. se sont endettés pour pouvoir souscrire une part dans la société de caution mutuelle. Olu bela jelen tara kata juruta walsa ka ni rosro o chakeda ukona na chakeda munu ni olu be fara nyugon kan kofo. Et à l'heure actuelle, il y a prolifération de commerçants. O de la an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan jagokɛlaw de bɛ ka caya ka taa fɛ. Si cela continue, Ni o tora ten ka taa ɲɛ. eh bien, ce serait un grave danger pour le succès de notre option socialiste. O kɔni na kɛ farati belebele de ye ka a ɲɛsin an ka jɔsen o tali ma ɲɛ jɔsen min ni o bɛ tali kɛ fanga ani sɔrɔ forobayali la. C'est pourquoi il est essentiel que le ministère du Commerce s'attelle sans délai O de kama fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen don minisiriso bolo minisiriso min ka baara bi ɲɛsin jagoko ɲɛnabɔli ma. Ka i cɛsiri sugu bɛɛ lajɛlen na dan tɛ cɛsiri min na. à l'élaboration du statut de l'exercice du commerce. Walsa ka sigikan dilan sigikan min ni o bɛ tali kɛ jago kɛli la. D'autre part, Fan dɔ fana fɛ. il est temps de combler certaines lacunes. Fili dɔw bɛ yen olu ka kan ka latilen. Tout le monde se dit commerçant, mais être commerçant exige certaines conditions. Bɛɛ b'a fɔ ko ale ye jagokɛla ye nka ka kɛ jagokɛla ye o bɛ sariti dɔw wajibiya. Lorsque vous êtes cultivateur, vous avez produit du mil, vous avez produit de l'arachide, Ni i kɛra cikɛla ye ko i ye ɲɔ de ci kɛ i ye tiga de ci kɛ ka sɔrɔ kɛ o la. vous le vendez à la SOMIEX, vous vendez à l'office des céréales, Ni a ye o sɔrɔtaw ka olu feere somɛkisi ma ka a feere sumanko cakɛda ma. vous n'êtes pas commerçant. Aw tɛ jagokɛla ye. Vous êtes producteur A ye sɔrɔ kɛbaga ye. qui cède sa production à celui qui devra la commercialiser. Sɔrɔ kɛbaga minnu ni o bɛ sɔrɔ fɛn ta ka a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka baara bɛ ɲɛsin a jagoli ma. Mais Nka si quelqu'un achète votre mil, ni mɔgɔ dɔ ye aw ka ɲɔ san quelqu'un achète votre arachide, mɔgɔ dɔ ye aw ka tiga san quelqu'un achète votre bétail, mɔgɔ dɔ ye aw ka bagan kulu san pour recéder ensuite à un autre organisme, ka tila ka o kɔfili cakɛda wɛrɛ ma celui-là est commerçant et il est essentiel qu'il prenne sa patente de commerçant. o tigi ye jagokɛla ye wa wajibi don fɛnɛ a k'a ka jagokɛla patanti a ka o ta. Ce que nous constatons, An bɛ ka min kɔlɔsi c'est que les femmes o ye ko musow achètent du fil olu bɛ gari san pour tisser des pagnes, walisa ka finiw sɔgɔ pour tisser des boubous. walisa ka finiw dilan Quand elles le vendent, ni u bɛ olu feere elles ne sont pas commerçants. o musow olu tɛ jagokɛlaw ye. Mais lorsque les femmes se présentent Nka ni muso dɔw nana par le fait qu'elles peuvent avoir des responsabilités politiques k'a ye k'a fɔ ko jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ olu la politigiko sira fɛ devant les magasins de la SOMIEX n'u nana ka na jɔ somɛkisi magasinw da la pour acheter des balles de tifil, pour acheter des balles de tissu ka finibalu ka o san et les recéder à d'autres commerçants, ka tila ka to o kɔfili jagokɛla wɛrɛw ma à ce moment elles sont commerçantes, o tuma na o musow ye jagokɛlaw ye l'obligation leur est faite de prendre une patente parce que là elles font une transaction. a wajibiyalen don u kan ko u ka patanti ta k'a masɔrɔ u donna sanni feere kɔnɔ. Donc chaque fois que l'on fait une transaction, O la tuma o tuma ni i bɛ sanni feere ka o kɛ qu'on ne
c'est de par ce que l'on a produit soi-même. Eh bien, si on ne prend pas sa patente, on a commis une fraude. Et les services fiscaux sont en droit de vous poursuivre. Ce sont donc des détails qui peuvent échapper à certains camarades. Et c'est la raison pour laquelle je mets l'accent là-dessus. D'autre part, il faudrait que par région, par cercle, on puisse faire un recensement de ceux qui se déclarent commerçants. Et aussi qu'ils soient inscrits sur les registres de la chambre de commerce. De sorte que tout individu, même qui paierait sa patente, mais qui ne serait pas inscrit sur les registres du commerce, qui ne serait pas recensé dans sa circonscription, ne doit pas être considéré comme commerçant parce qu'il a la possibilité de se soustraire à nos services fiscaux. Et ce que j'ajoute, parce que je l'ai entendu dans certains rapports, on parle des coopératives de commerçants. Il ne peut pas y avoir de coopérative de commerçants. Les coopératives, c'est pour ceux qui produisent. Ce qu'il peut y avoir pour les commerçants, ce sont les sociétés de caution mutuelle ou autres formes d'association mais le mot coopérative est impropre lorsqu'il s'agit de ceux qui ont comme exercice, comme profession, la transaction. Je sais que nos services de contrôle, nos services fiscaux, nos douaniers sont critiqués, dénoncés, vilipendés, certes. Parmi eux, il y a des agents qui, hélas, ne font pas honneur à leur corps, surtout au corps des douaniers. Mais j'estime que pour quelques brebis galeuses, que nos camarades devraient eux-mêmes rechercher entre eux pour les éliminer. Pour la santé de leur corps, pour la réputation de leur corps, nous n'avons pas le droit de laisser au jugement défavorable et hostile des trafiquants nos services fiscaux. Nos agents de contrôle des prix et nos services douaniers. Car il y a une chose qu'il ne faut pas oublier. Ce qui est mortel pour les jeunes États. Pour les États sous-développés. Et surtout pour les États africains. Qui, vivant de par leur vie, une vie de moyen âge.
mais qui se sont brutalement réveillés. Olu munu be ni olu grinaten ka wuli yoroni kele ka kunu ka bo sunogola. Au siècle de la bombe atomique. Ka beni tuma min be bombe atomique wakati kufo. Au siècle des vols nucléaires. Ka beni wakati min fana ni obe pangurumba olu talu kufo ni jien laban felewiye. Ils sont brutalement réveillés aux réalités du 20e siècle. U balala ka wuli ka boni uka wakati laban chugonya wiye. Qu'elles saisissent par la facilité de communication. O munu be talike kuma nyogonya onugo ali bala. Eh bien, si nous ne faisons pas attention, Ola ni ama anjanto anyerela. nous sommes tentés de vouloir brûler les étapes Abe ina fo sendanya munu be ambe wajibi aka pan odokuna. et de vivre chez nous alors que nous n'avons pas les moyens, Ka nyanamaya anyera fe an kata soro chugote ambulu. comme ceux-là qui ont plusieurs siècles de vie économique, de développement économique devant eux. Ina fo mugo san keme chaman kono nana ni olu nyanamaya sorota fanfe uyere nyakoro. Et à cet égard, Ani ka nyesin oduma. nous pouvons être tentés Ambe se ka nege par la corruption, yuruku fe par la fraude, namara fe par la spéculation, do fara libla fan songo ani yelema olu fe et alors ça ne serait fait de la stabilité dans nos États. wa ode bena ke de kumbai anga jamana uma. Parce que ce qu'il ne faut pas oublier, Kadaka fe mi be na manga ka nyina uko si une équipe gouvernementale, ni kulu dobe fangata fanfe si un régime se laisse aller à la spéculation, ni fangaye ayere to koma yelema olu bolo si un régime se laisse tenter par la jouissance, ni fangaye ayere to fen be soroli nige bolo eh bien, il crée obligatoirement contre lui la haine de ceux qui vivent plus chichement que lui. Il excite la haine de ceux qui vivent dans la misère. abeke sababu ye ka fen la dan ayere kama koneli min be bom go ram go munu be ka nyenamaya degun ni toro kono ani segen kono. Et c'est ce qui explique les nombreux coups d'État auxquels nous assistons en Afrique. Ode beke sababu ye coup d'état chaman ba minu ni ambeka olu nyenamaya bi farafina kona na kulu dakeneka. Lamembaou ambe awfo ka awalima don dante folimina ni de kara outlo garsega e bi anga jamui okeneka jamumi ni ambe ata ninga anyasi Modibo Keita aka masala folum ana no fe mgo uka masala folum ani kuna foni fanfan kara ka Modibo Keita na to ka akumbe aka tama ulufe aka tama usefe anga jamana konana o fanfan fora mgo fe na de biseka ka sababu ye ka do fara jamana aka jidi ka do fara jamana ka yiriwaka ka do fara jamana kono don uluka ko don kan abe wajibiya ondema anka ansigi ka an hakili jagabo o kan ka o kunafonu ka oluta ko lase awma kada ka ambe faso jo baradil o kama ni kuma nunu kwana na ayayi na sura bi ka fako dekumbe anga faso mali inkan adegun famba ne hakila Modibo Keita yeni fode kamini samba kelen keme kono to bi woro ni nani o sankalo folotli worona ni o le 6 janvier 1964 aya laje bike fola la mamunu be ko ulu jatele kumbe ko kan kumbe uda ulu de kunye jago kelawi ngabi foroba barakelaw ulu de wartugu do chugo mena Modibo Keita emi foni ube namara mun ube karabu mina mugo ube ubulo mun be contraband ke mun be trafic ke jago jugu ka akenye binani bela jelema wa jago kela mun yera fene be ni sebe uye ube ulu papa kasa nima nindia menin kila nima nindia ngam go binani chi ima nima ninke meninke o jago kala joli be mbi mun be million keme flaw million keme sabaw milliards ka ulu vire directement aywa ministre ulu ka compte la premier ministre ka compte la jabana kuntiki ka compte la kana atofo furu kata amada mena bidan kanta bidroma hali don temenuna ka damna Musa Traoré la fokana bla bila jago kala wiye madama munu ke bana wiye ambi kata soro hali besi complet reste kunta wiye femancha ko boda wa nasoro bi ko fembe ka jamana yimma ko sabi o de yuruku ni namara furba barakelaw yelemani ku ke jago kelawi mugwa munu yere sariyata jamana kono ambe domine na fo bi ulu yere de cheni kelawi munu ka kanka u janto ala fena u fam ba de fena cheni kelawi bi okuna fa ambeta ankomi ambeta an jami ni kuma nunu na soro ko tiyan ukundo 1964 tiyan don bi ka te 1964 kan kadaka u furba barakela ka dogon bi ko mimbe ni ate ala ko ka jago ke o jago kela fana ka dogon munu be ka uta nyini u woshila ka soro u woshila ka soro mi fana ni fama do ko ubulo te nyugombolo ha o mancha de
wani fama o kwana bi anga jago kala chama be bi fu be yirere munu be ka balo o halala bi ambu foku wale madon jago kala ula fonctionnaire munu fana be bi munu be ka balo o halala nu te jago kala papa u be ku ka baraka tlenia ani bunya o kwana na anga foli be bi ka Allah se ulu bela jelema munu sigira fana ka an lame ninde kara baro atako folloy kuma to be de amba bonyo gonkoro ambe aw bela jele foka bela jele wale madon ambe foli blaka Allah se barabokum alema imam mahmud diko ka foka wale madon mari jara ni ale morbo keta o ka wakati o kala faye mari ambe foli di amaka boya fo msabugula amba foka wale madon les héritiers de morbo keta a tient tabagaw ni oyen anga ton ambu bela jele foku bela jele wale madon jamana kono ani jamana kwaka ambe foli ka di bo damelema ka foka barkada bita amba blaya ni ala ma bashike ni ala suna do akun na to ina anya bla romina amena tai kuma buru la boka